caman na dɛ. Naamu. Ayiwa. Karamɔgɔ Madu. Naam. Cɛkɔrɔba dɔ fɔ également ko tasuma bɛ se ka fiyɛ ni da ye. An ko m'o fɔ mun bɛ ɲininka. Ta. Ko taa bɛ se ka fiyɛ ni da ye. Tasuma kɛ fiyɛ. I bɛ se ka tasuma fiyɛ ni da ye. K'a fiyɛ ni da ye. Ko ni fifilan t'i bolo. I bɛ se k'i ka taa fiyɛ ni da ye. N m'o faamu n b'a fɛ k'i bila sa a b'a fɛ k'o de fɔ n ye. A bila nin kelen nin. N'i b'a fɛ ka tasuma minɛ sisan. I bɛ se ka. Ko n'i ma fifilan sɔrɔ. I bɛ se k'a fiyɛ ni da ye. K'a fiyɛ. Mɔgɔ bɛ se ka tasuma fiyɛ ni da ye. A b'a fɛ k'o de fɔ. Ko taa bɛ fiyɛ ni da ye. Tasuma bɛ fiyɛ a fiyɛ kun ye mun ye. A ka ɲaga. A ka ɲaga. Da bɛ se ka ko caman kɛ. Nafa bɛ se ka kɛ nafaba de bɛ da la. Kuma gansan tɛ dɛ. Da bɛ se ka ko caman kɛ. Ne hakili la o bɛ bila o minɛn kɔnɔ. Da bɛ se ka fɛn caman kɛ. Da ye ko caman kɛbaga ye dɛ. Ko a b'a fɛ k'a fɔ ko cɛ fana man ka dɛsɛ fɛrɛ la. Ko tasuma ka sa i bolo k'a sɔrɔ i da b'i bolo. K'a sɔrɔ i da b'i bolo. K'a fɔ de ko fifalan tɛ yen. Ala kɔni ye adamaden da a fɛrɛ ka ca dɛ. I bɛ se ka fɛn caman mɔgɔnifin de b'i ban kɛ. N'o tɛ adamaden ye fɛn dafalen de koyi. I tɛ se ka foyi jɔ ɲɛnamaya kɔnɔ adamaden tɛ se ka fɛn fɛn kɛ. Fɛn bɛɛ dilannen don k'a ja kɛ adamaden k'a bɛɛ lajɛlen ta ka misali kɛ adamaden ye. Siga t'o la. Musokɔrɔba dɔ fɔ Koloma ko ne ye bɔnɛ o de kama Ala ye datugulan 2 k'a la. Jumɛn ye bɔnɛ ye? Hadamaden nɛ ko bɔnɛ de don. Ko o de kama Ala ye datugulan 2 k'a la. Ne ko datugulan 2 ye jumɛn? A ko ale ye nɛ dilan ka kɛ da kɔnɔ ka ɲi b'a kan fɔlɔ après k'i datugu a kan ko o de b'a yɛrɛ kɛ nɛ ye bɔnɛ. Nin hakilina ye koyi. Kana fɔ ne yɛrɛ ma deli ka nin mɛn yɛrɛ. Ayi. K'a fɔ de ko da ko nɛ a tangalen don fo fiɲɛ 2. Ne yɛrɛ fɔlɔ nin kan. Musokɔrɔba de fɔ ne. Hali hakilina ma deli ka s'a ma. Kana fɔ. Nka a bɛ faamuya. Nɛ n'i ye nɛn bɔ da kɔnɔ a bila kuma tɛ yen. Ko ɲi bɛ sigi a kan fɔlɔ pour que a kana bɔ. Après da bɛ tugu. Ko bɛ na n'a bɔra n'a kumana dɔrɔn o ye bɔnɛ. A bɔnɛ don dɛ. N'i y'a mɛn kuma nɛn don dɛ. Nɛn. I ma ye tubabu de sɛbɛn tubabu bɛ ko dɔn tubabu ko u ka tubabukan na ko yanni kɛ kuma kɛ i nɛn yɛlɛma i da kɔnɔ siɲɛ 7. O kɔrɔ ko i k'i hakili jagabɔ yanni kɛ nɛn bila kuma la. Nɛn man ɲi. Ne man ɲi. Ko o de kama ale ye datugulan 2 k'a la. I ma ye adamaden e ma tuma la a b'a fɔ k'i nɛn bɔ n ka kuma la. I da bɔ n ka kuma la. Mɔgɔ min bɛ ko dɔn o b'a fɔ k'i nɛn bɔ n ka kuma la. Musokɔrɔba dɔ de fɔ ne kun. Musokɔrɔba ka kuma ka ɲi dɛ. Musokɔrɔba ka kuma ka ɲi. Ayiwa bisimila. Ne ka Abdulayi. Naamu. An b'an ko awuzu bilahi mina shaitan rajim bisimilahi rahmani rahim bi ye juma ye. Naamu. Janvier kalo tile 15 san 2021 a bila an sera hɛrɛ la. Naamu. Ala k'an tile hɛrɛ la gafew b'an bolo. Gafew bɛ yen. An b'a daminɛ l'indicateur du renouveau. Awɔ. Ale ko di. Awa Dramane Alu Kone ka dakuna kan a ko gentil n'o ye sɔrɔsi minnu ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bi u n'u jɛɲɔgɔnw ko bi a bɛ komi u ni caman bɛ yen ni u tɛ hakilina kelen na dɛ. Isaka Ojimi soci min kɛra n'o daminɛna kunun an ka pankulutigi kɛnɛ yɛrɛ masurunya yɛrɛ la. Isaka Ojimi ale ka so b'a la. So jɔlen yɛrɛ ala kali. Ablaye abude kuma yɛrɛ ji cɛya. Ayiwa. A ko k'ale se k'i sigi nin ko in kɔrɔ. Ko a ko k'a kɛ kubelata ye. Aw tɛ se k'a ka to so to de ka to ta to kari dɛ. Ayiwa o fana bɛ kɛ dɛ. O de kuma yɛrɛ. Ni to kari la a ta bɛ kari dɛ. A bɛ kari. Karili yɛrɛ daminɛna. Ayiwa. Minisiri min sigilen bɛ dugu. N ko ka to kari k'ale t'a to parce que a kumana. O tɛ se ka kɛ o. Parce que ka karili daminɛna yɔrɔ min na a ka so b'o yɔrɔ min na. Ayiwa. N'o ye pankurutigi kɛnɛ yɛrɛ masurunya yɛrɛ. Minisiri yɛrɛ min ɲɛsinnen dugukolo ko ma a ko ne nin ma kɛ. Saranganali kɛra ne nin ma kɛ. Kuma in bɔra bandaw de yɔrɔ. Nka minisiri y'a lase cogo dɔ la. Ko ne nin ma kɛ u bɛ kolatɔn Mali la. An ka aéroport ko u bɛ sɔn ka aéroport bɛ sɔn ka kɔlɔlɔ sɔrɔ. Fanga kan ka to fanga la sa. A banna. Ko nka ne maa min ye janfa kɛ. N'i bɛ janfa kɔnɔ si. Nɛɛmu. K'i ka a fɛrɛ. Kɔnɔ tɛ. I t'a dɔn i bɛ cun la. O kuma nin tubabu y'o fɔ ko qui tue par l'épée périra par l'épée. Périra par l'épée. N kɔrɔ de y'o ye. O de don. Abila ni nin kuma fɔra. Mais fɛn kelen fɔ dɛ. O kana kɛ Bajili ta ye dɛ. Jɔn tun bɛ ta ye. Bajili ta. Bajili ta. Ka taa mɔgɔ Bajili de. A Bajili. Ka taa mɔgɔ so kari. K'a jɔ ka taa ni faso ye kiri la k'a sara tuguni. An tɛ jɛnɛ o ye dɛ. Non o man kan. Ayiwa. O man kan. Bajili bɛ so kari Moribabugu i hakili t'a la Sulemani Bugu. Hakili b'a la hakili b'a la. U ma taa ni faso ye kubɛlɛ wa. U b'a fɔ ko kubɛ jɔ ta la ka wari sara wa. Awɔ i y'a fɔ. Donc u k'a lajɛ ka ɲɛ dɛ.
o k'a lajɛ nin waati na indicateur du nouveau ka kuma na ko kuma min bɛ sen na ko Barkani ye marifaci kɛ Bunti n'o ye Douentza mara ye halisa fali ni maaw ma a kuma dabila filalakaw ko nanzaraw bɛ ka min fɔ ko olu ma nanzaraw ko olu ma a dabɔ jamanaden ɲɛntanciw fagali kama u ye minnu fa ko Bamanju don nka filalakaw ko Tabilal Pulako maaw olu ko k'ayi k'a dabɔra olu filaw yɛrɛ de kama kuma in a jijalen don kuma an bɛ indicateur nin fɔ info matin ni jɔn jabele b'a kan Isa Kawjim ale koli a bɛ komi ko transition n'o ye cɛmancɛ fanga ye k'a ye fereke i sen fereke Kawjim sen na dɛ a cogo di ale de ma fɔ an ka transition dɛmɛ o de ye kuma dɛ kuma min fɔra sisan ko qui tue par l'épée rira par l'épée ale ko transition ale min ye o kokɔrɔma donbaga ŋana belebeleba ye f'a yɛrɛ yera o fanga caman na a ko a ma to dɛ a ma to ka da kan wale min talen nin ye a b'ale yɛrɛ kun kan Kawjim ko a bɛ komi ko bɛɛ fɛ k'u tasara ale la sabu cogo di k'a tasara la tasara bɛrɛ wa ne ma dɔn a tasara n'a ye min y'ale la a b'a bolo Ablaye nin waati in na dantigɛli kɛlen bɛ o y'a yira k'a fɔ ale info matin kelen kɔnɔ tele y'a yira la ko Yoroso farako kɛlɛtigi wajibi o baaraw kɛ kalo kelen nin ye an ka finitigiw u bɛ munun salo la k'a kɛ ko farako kɛlɛtigi ye yɔrɔ min n'o ye Yoroso mara ye ka yɔrɔ adamadenw lakana ka tila k'u bolofɛnw lakana nka o baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ état-major de l'armée maaw fɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ terrorisme a n'a a kulu minnu ye bamanciw ye u bɛ se ka o doni jigin cogo min na Mali gosili la sanga ni waati o mana bɔ sisan Gawo nin ye minibisi fila ye n'o ye mɔgɔtan mobili fila ye u ye olu lajɔ araba tɛmɛnen maaw fɛ maa minnu ye u lajɔ u ma lakodɔn mugu ni kisɛtigiw don u y'a minibisi fila kunnafoni yɛrɛ y'a yira k'a fɔ nin bandi armée ninnu ma lakodɔn kun bɛ moto de la Tizi Mizi o kun bɛ mobili yɛrɛ kun kɛlen k'i kun da Gawo de kan dɔw y'a yira k'a fɔ a kɛra ani Ansonge cɛ kilomètre 10 ani 4 Ablaye info matin n'an y'o bila l'indépendant k'e yɛrɛ y'an bɔ ta indépendant tuma na nin waati in na a ko di u y'a yira k'a fɔ min ye opération de ratissage ye mun ni kisɛ ci min ni an ka finitigiw ani faransi finitigiw y'a baara daminɛ n'u bɛ yɛlɛ sanfɛ ni pankulunw ye ka dugumala lajɛ ka mɔmɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛn la yɔrɔ min ne bamaciw kelen bɛ ka daga sigi o yɔrɔ masina da la Mopti voilà o baara sen fɛ terroriste bamaci cɛ 7 olu de dantigɛra olu de sera ka ye k'u minɛ ka tila ka lahalaya bɛɛ lajɛlen dɔn u kan k'u ye katiba masina cɛbaw ye an ka armée kɛlɛ ka olu tɛgɛ ko bi ka bɔ baara bɛɛ lajɛlen na tɛrɛnkun o mara la Ablaye nin waati na halisa ne fana ka kuma don o y'a yira k'a fɔ Tombouctou nin ye casque bleu 4 de min ye Côte d'Ivoire kaw ye min ni o fɛnɛ janfamugu y'o sɔrɔ ka taa o kɔni a ka janfamugu min y'a sɔrɔ a ka joginni da a ma kun a la mugu ni kisɛ ci min kɛra janvier kalo tile 13 ni lakana tigilama dɔw wulila MINUSMA tɔgɔ la k'u bɛ taa mɔmɔli kɛ min bɛ se ka to adamadenw bɛ se ka lakana bamaciw kan'u sago sɔrɔ casque bleu cɛ 7 minnu ye Côte d'Ivoire kaw ye olu fara maa 6 olu joginna dɔw yɛrɛ ka joginni da ka jugu kosɛbɛ nin b'a yira k'a fɔ kabini kunu maa 4 n'o ye casque bleu ye diɲɛselen tɔnba tɔgɔ la nka Côte d'Ivoire ka don o ka joginni da o ma kun a la min ye Covid-19 ye sa Mali la a yiralen bɛ k'a fɔ maa 21 olu kɔni garisɛgɛ kɛra bana in ye kunu 40 olu kɔni kɛnɛyara maula minnu ni olu bana in sɔrɔ maa 2 olu de tora la u ye dantigɛli yɛrɛ kɛ Bamako yan nɔ min ye Bamakɔ ka daminɛ commune na commune a kelen bɛɛ lajɛlen i ka hakɛ min yɔrɔ sɔrɔ u y'o dantigɛ Ablaye nin de ye kuma yɛrɛ kolomayɔrɔ ye sɔgɔmada na indépendant kolo n'an y'o bila an bile combat kɛlɛ bi don an b'o ta combat kɛlɛ bi don a yirala k'a fɔ nanzara jamana nalen bɛ fara anw kan k'u bɛna an dɛmɛ an ka kɛlɛ la maa bɛɛ hakili b'a la nka u na ni sisan cɛ san 8
u bɛ an fɛ yan nka san 8 in kɔnɔna la Fransikaw kun t'a dɔn minnu sigilen bɛ Faransi olu kun t'a dɔn k'a fɔ kɛlɛbolo fara wulilen bɛ ka na Sahel jamana kɔnɔ nka a kuma jijara maaw bɛ ka sa Faransi tɔgɔ la sanga ni waati furew de bɛ doni ka taa wa a ko tɛ kɛ ko dogolen ye Faransi masakɛw ani Faransi jɔyɔrɔtigiw u bɛ sigi nin fure ninnu kunna a bɛ kɛ kobaw ye diɲɛmaa bɛɛ b'a ye sisan Fransikaw ɲininkara k'a kelenkɛ ɲininka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma kɛmɛ o kɛmɛ ma 51 o ko a bɛ tilancɛ yɛrɛ sanfɛ minnu ko tiɲɛ la Faransi bɛ kɛlɛ k'a ye kɛlɛbolo fara min wuli ka na Mali ani Sahel jamanaw kɔnɔ ko Faransikɛ segin a k'i sen mɔni na ko digi kɛraw la ten sa olu kɔni ko k'olu ma a kun dɔn munna u bɛ k'i jija nin kɛlɛ in na o ye tubabuw yɛrɛ u yɛrɛ ka maaw ka sɛgɛsɛgɛli o jaabi yɛrɛ an ye min sɔrɔ o ma mais maître Tal laadalako don sanga ni waati san yɛlɛma waatiw la ale bɛ kunnafonidilaw a bɛ taa yɔrɔ ale de y'o kokɔrɔma donba ye kabini 1991 fo ka taa se sisan ma maître Tal a m'o laada wuli a ko ale kɔni min bɛ ka kɛ nin waati na transition ni kunnafonidilaw cɛ ko ale jɔrɔla min ni u cɛ n'o bɛna a bɛna laban ɲuman ma a kɔni jɔrɔla wa a hakilina ye min ye kunnafonidilaw kisi ka kisi cogo min na u kana sariya dɔw kɛ ta don n'a nataw la u kulu kɛ sigi ni i ye tɛnɛmako kɛ a kɛ jɔ i la nka ka a tɛnɛmako yɛrɛ kɛ taa ni kasola don ma i n'a fɔ ko ale bɛ fɛ o de kɛ bolo kan kunnafonidilaw ka ko kɛ ni ji ɲɛma dɔlen ye ne hakili ye le 5 kumana Ablaye Fédération Malienne de Basket a ko a ka gɛrɛ a kɔnɔ bi dɛ denmisɛn minnu bɛ yen ni o ye U18 ye a san 7 ye nin ye dantigɛli kɛra ka Ibrahima Boubacar Keita to fanga la u nana ni jɔnjɔn ye o maa kɔfɛlen minnu n'olu de ye denmisɛnninw don olu de kɛra wanew ye farafina Mali tɔgɔ la san 7 ye nin ye layidu dira aw ma a fɔ ko dugukolo an na dugukolo di aw ma ko dugukolo ko in ka bini i bɛ ka tile fo ka taa se bi ma taa tɛ ka minɛ sango sisigɛ bɔ denmisɛnninw filɛ nin ka na nin kuma de wuli k'a jɔ u ye ka yɔrɔ o yɔrɔ n'a kuma kan ka fɔ ye n'a kan ka ɲɛnabɔ ye u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen mɔmɔ k'a bɛɛ gosi gosi ka a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a ko bɛ taa laban min yɛrɛ ma Ablaye nin ye maa dɔ ye sɔrɔsi kɔrɔ don a san 7 in filɛ nin Birama Diallo a bɛ kaso la nka a y'i to kaso la a ko n'an ye da de dana manjugu kɛn sɔnni de kaso n'ale ye da de a laban a bɛ to ale la ale bɛ to maɲumako la 10 f'u falaki mɔgɔ tɛna n'ale kɔkɔrɔma don a ko a fɔra ko maa dɔ ye Alpha Omar Konare o siso o bɛ daga yɔrɔ min na bi ne ye Tetebugu ye ko san 2010 ani 4 ko dɔ murutira ko Kamugu ni kisɛ ta ka don yɔrɔ masina la ale yɛrɛ nani yɛrɛ sɔrɔ o jama cɛ ma wa walima latigɛ de bolila kan wa Ablaye ale kɔni bɛ kaso la ko la komi ni a yɛrɛ ko k'ale dɔn t'a la a sɛnsi ka kuma nin mun de y'a se o yɔrɔ la ayiwa o de kuma ye nin ye ne ko n t'a dɔn ale minɛra ka da fɛn fɛn kan Mali Tribune kuma na ɲɔnɔ a ko maa 312 minnu ni olu y'u sigiyɔrɔ bila saya ɲɛsiranya yɛrɛ ma ka da kan lakanabaliya bɛ yen u y'u sigiyɔrɔ bila k'a fɔ k'u bɛ taa kunsɔrɔ yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la o maa kofɔlen ninnu ma 312 bila a kaɲa foyi t'u kɔnɔ se t'u ye dumuni t'u bolo sigiyɔrɔ ɲɛnama t'u bolo u yɛrɛ ma lakana olu y'u ka kuma fɔ moto taxi k'a bɛ komi a ka tile bɛ fɛ ka bɔ Bamakɔ yan bi dɛ a ma ka di bi kosɛbɛ Ablaye mana bɔ yen farigan min bɛ sɔrɔ sɛw fɛ n'o ye grippe aviaire ye k'a bɛ Sénégal a ɲɔɲalenba bɛ Sénégal bi n'i ye sɛ ni kɔni a y'i magara sɛ la i ma maga sɛ la Ablaye ko a bana in b'i sɔrɔ n'a dun y'i sɔrɔ a ka jugu dɛ ko maliyɛnw ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye sɛ minnu bɛ bɔ Sénégal ni maliyɛn tora sɛko la ko a kana don yan dɛ fɛn fɛn bɛ don ni sɛ ye Sénégal k'a ta Sénégal kana n'a ye k'i bɛna feere an ma yan k'a kɛ jɔ maliyɛn dun wari ka d'u ye Mali d'aujourd'hui kumana Mohamed Cherif Aïdara min ye CSDM cɛba ye ale y'a jira k'a fɔ transition bɛ baara min na k'ale ɲɛ b'u ka baara kɛcogo la ko nka donni bɛ baara min ɲini b'u ma k'a fɔ a ye baara dɔw ɲɛna kokɔrɔtɔli minnu bɛ yen a y'o labɛn a ka ko ka bon u ma fɛrɛkɛ dun bɛ ka d'u sen na waati ni waati ka u dɛsɛ ka yɛlɛ ko ni ale kɔni hakili la ninnu bɛ baara kɛcogo min na ko ko transition yan'u ka kɛ sa kalo 18 ye sa k'u tɛ taa ka san 2 fo ka taa san 3 la wa ale kɔni ka hakilina in ye mɔgɔ t'a dɔn hakilina in bɔra yɔrɔ yɔrɔ hakilina fɛn fɛn bɛ nin hakilina in kɔ Ablaye Seydou Bamanan ntanyana jɛ ka fɔ radio cɛ in na
bamanan sedu an bɛɛ lajɛlen y'a dɔn maa sabatilen kun don maa ma ka di a ye jɛ ka fɔ sɔrɔ ka se kunna revue de presse kɛrɛnkɛrɛn la nka sedu saya bɛɛ balo bɛɛ sedu seginna ala ka nɛma kɔnɔ sibiri ka dugu jɛ kari la a ka jɛnaja kɛra kari a bɛ sutuba kaburudu la min ye kanja kuyate gɛlɛyaba b'a kan bi yɔrɔ dusukunbana kun y'a sɔrɔ nka ko kanja hôpital du Mali maaw ye kanja kunbɛn don o tuma sɔrɔ a feerekelenba b'a bolo a yɛrɛ tun bɛ réanimation na o yɛrɛ ka fɔ la ko an bɛ don min na komi bi nɔgɔya bɛ ka na dɔɔni a ka ko la Kanja Burama Kuyate Kanja Burama Kuyate de Kita le républicain b'a kun cɛ républicain kuma na awa ko ni Cɛbilen Darame ko ni CEDEAO maaw m'u kɔlɔsi u bɛ taama min na nin ye ka Maliko kɛ komi n'a sɔrɔ ale ɲɔgɔn ma deli ka kɛ farafinna u bɛ taama la ka taa an ka baara sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ transition ma sigi u nana a y'a gɛrɛntɛ an da la transition sigilen kɔ u nalen filɛ nin k'u bɛna baara ɲɛfilɛ Cɛbilen Darame ko n'u m'u kɔlɔsi ko a bɛ b'u da Maliko la k'a ma diya ko ka d'a kan ko tɔtɔw la k'u ka kunna u tɛ kunnaja sɔrɔ a ko la min ye ale républicain kelen in na an ka Jibril Kaba a tɔgɔ bɛ yan nɔ Jibril Kaba Jibril Kaba ko sɛgɛnbali ɲinɛnbali maa min ni farikolo ɲɛnajɛ ko o y'a fɛ ko ye ale de bɛ a bɛ yan nɔ vaccine ninnu ka jigiya kɔnɔ olu de bɛ kulu kelen kɔnɔ minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kuma bɛɛ lajɛlen dantigɛ an ye a ko nin journaliste sportif ye radio Kiledu la ko a cɛsirilen don kosɛbɛ komi hali communicati yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen na Bamakɔ district kɔnɔ balontan o de y'a fɛ ko ye a ka bini a denmisɛnnin ma an bɛna dantigɛli kɛ fo a si jɛra sisan a si jɛra mais sijɛ nin ye sijɛ joona don d'accord a bɛ se ka kɛ cɛkɔrɔba ye n'o tɛ si de jɛra bon ne dun anw dun dɔgɔnin jugujuguninw don an ta finman kelen b'an bolo an bɛ yala min ale ta jɛra sijɛ joona mɔgɔ don sɔgɔmada na kuma ye nin ye an b'a ko jɛnɔ ye ayiwa a fɔ safurula i y'a ka e bɛ yombo dɔn ni yombo la bɛ ko yombo ayi fo ni yombo yɛrɛ bɛ yombo ko a ko mu yombo la dɔn yombo ni y'a taasi de n'i ye yombo kɛ ni porotora hali jini mana hali seliji gansan a bɛ jigin tama fɛ basi sabali sa a fɔ Bakari a ka to yen Bakari ti Bakari dɔn fo ni fɛn fila de fɔ Bakari kɔngɔ sera fɛn bɛɛ yɛlɛmana Bamakɔ fo fɛn fila o kɔni halisa o bɛ yen Allahu Akbar a fɔlɔ duruni bɛ yen sotarama bɛ yen tiɲɛ don bon sisan duruni bɛ yen hali bi a b'a ka trajet kɛ sotarama bɛ se k'o minɛ u la Ablaye sotarama tɛ se o kɔrɔ koyi joliba in e mana dɔɔnin kɛ dɔrɔn mɛtiri 20 mɛtiri 50 k'i jɔ a bɛ kun duruni dɔrɔn de la o laada hali bi a Bamakɔ a tiɲɛ don o sirani bɛ kɛ hali sisan a tiɲɛ don a filanan laada n'i bɛ taa Ponge o yɔrɔ hali bi i bɛ taa i jɔ Ponge sira la i b'i bolo kɔrɔta mɔgɔ b'i ta tiɲɛ don o laada fana ma wuli o fana laada ma wuli o kɔni ni fɛn bɛɛ yɛlɛmana Bamakɔ fo ni fila nka Ablaye o laada ma wuli mɔgɔw yɛrɛ fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ a bɛɛ lajɛlen i b'a fɔ ko mɔgɔw ŋaniya ɲumanw don i tɛ se k'i bolo kɔrɔta k'i ye miniti 5 kɛ i bolo kɔrɔtalen ne dɔ mana jɔ Ponge sira kɔni kan Ponge sira in kan o laada ma wuli Ponge Kuluba a bɛ se ka kɛ i bɛ ka taa Kuluba i bɛ ka taa Ponge walima i bɛ ka taa Kati u b'i ta o laada fila n b'a fɛ wa Fufalaki yan Fufalaki n b'a fɛ kɔni o laada fila kɔni hali bi Bamakɔ o de tora Bamakɔ laada a ma wuli fɔlɔ Dunbiya a b'a jite kanbɛ inchallah Bakari yɛrɛ bɛ filati kɛ ayiwa d'accord ni filati kɛ Haruna ni filati kɛ donc Haruna nana bismillah a faamuna le flash